أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة النمل آية مغنى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye karisu ye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani duru shahri zulqaada minye hijriya sankalo tani kelena bisunye watani kelena miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani nani sankalo duruna bisunye watani konontona ambe dawda bugu masjid raja qambo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد إلى آخر الآية. هرب بآية وبسما سليمان أكاقي سلام بآية من كلنا أنك على وتفقد الطير. Sulemana aye kono laje ka kono ku ka ko sege yala mimbe ube minte niya ira Sulemana nimra liba mintumba bolo anyina lentunte akamra lifenko atumba kamra lifenko sege ku ka ko topoto uka kokolo sikosobe oriya to har kono amanyina uko ayuka ko sege yala mimbe ube minte tumama ye kono laje ku sege ayasoro kono sugudo ba fu huda ayasoro ote amoye فقال ما لي لا أرى الهدهد. سليمان كمنا ما هدهد منا نياتا ليا يا لا بكونو تشيلا نياتا منا كدوا أم كان من الغائبين وبا أتيا يرد فيو نين توسير لا دو بافو كو سليمان يكونو شيغه پورا کا هدهد أربون كسر بوفو. تفقد سليمان عليه السلام طيرا ليرى الهدهد فلم يراه. كو سليمان يكوا كونو شجع كولاجي پورا كا هدهد نعماي. منو نين توسير فو ودو كو هدهد فله ko ale de tumbe nu tara yoro minni ji ko yumino ba fi ka kolose yoro mi ko ale de be lajeli ke ka ji to dugu jukoro ko abaye ko jibe yoro mi ale de ba yira Suleiman la abe jinnaw nyamara go yorese ma Abdurrahman Saadi ka tawsir kono تفسير كريم الرحمن في تفسير كلام المنان مصر يرمى
ako munum ben nin fo ko nin te sawabai ka fo kono nya kadi jimi be fo dugu jukor ko kono baye ube ko kono de tumbe ji yoro yira Sulemana la aye ewa huda nyini huda de tumbe ji yoro yira Sulemana la ya nyino de kama fo ay ako no tundo atumba fo wa bahasa ni huda liyarahu aw wa talaba huda liyarahu ako ala tunta fo ko aye kono sega ba fo aye huda ye eba fese like pura ka huda ye ube aye huda nyini pura ka ye ako tumba fo chokola ako ala me ala ma fo ko aye huda nyini ko ala mo fo kele ko afulana jinna tumbe Sulemana marala ulu tumbe ta jita ubese ka jita yoro jakana na ubese ka yoro ninkele ubese ka yoro she koloshe ka yoro she kata bila jila ka soro Sulemana ma hatagiya huda ma donc akote sababa ya Abdurrahman Sadi maso yoro ma Sulemana koni marale kela de do aya ka aba ka marale fe sege ku jatemina mimbe minte wujura minna wujurate minna pour akado ayo kono ko sege odela ama huda ye tuma me ama huda ye akum munna nyaate huda la be kono chela nyaade temena kawa ube ataya yerede wadatu bunkasiri ko aqtahu basari min at-tayri am qaba falam yahduru yala nyaade temena ka be kono chela ya ube ataya pewde o ko Sulemana ko law azibannahu ajaban sadida donc adonna sa anana sabati huda tede pew ate kono chela onana do donc Sulemana ko akombe huda mba la jaba gele aw la ajibahannahu ube mba kantige aw la yatiyani bi sultan mubin ubani delila jele mbanema munya to atora kofe na mana amaya Sulemana na kan marali ayirala atetto nyalike maralike la telelende do ataka marafen tonyo wodi hato tumama ko huda maye awa ako huda mba la jaba gele ube mba kantiga yere kafaga ube ani delila jelembe na minya to anu ujura na kana ujura min jelendo minya to atora kofa maya ni ujura sorola bolo janga katalitaka fagalitaka minyi atokofe amaya na ujura bangale masura bolo ko fula dola kelembe kala na la jaba gele ube na kantige ka fagaire adaban sarira bunkasir ko choko de wala ya anni netifum resihi mana aka ewa shimunu na be panu ye kulu bogoti ka bwala qalahu adadun min al-ulama'i doni ke baga jate chama nyofo awla ajibahannahu ya anni qatlahu na kon ka kantiga lanyine munye ka faga awla yatiyan bi sultan mubin bi ujur bayyin wadi ube ani ujura bangalen kana nani ujura bangalen nana boya banne la jabali taka fagali taka taw shirkalaw doko ko tumami huda ayugabura Sulemana yen nunun fo do ya la se hudura ma ko ewa Sulemana ko abi la jaba gele ko ube abi kantiga bi faga ko huda ko yala aye ewa ujura fo na yasrun min yimman ken nimma yen ni ujura be ngulo yala yo faraka ko ewa ko ne kisira nyo men tawsir kala dura wa ko nekisra parce que ujura bangale ne bolo فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. فمكث غير بعيد هو أي وقتنك يغابو للا ميا فرانشي مجانا فمكث الهدهد ما نهدو كودا تمامي أدونا أتكونا وچيلا amena doni me ameni franse majanya do ya sagi kata hudu ma bunkasira sagi do ya sagi fana kata Suleimana ma fama kasa ghaira baidi tumame Suleimana yin kuma fo aye wakati ni ke me franse majanya hudu nana me bunkasiri ewa fama kasa aya sagi kata hudu ma wa hudu amena khaira baidi mameni français majanya aye wakati ni ke me français majanya anana ay qaba jamanan yasira summa jaa wala ayuqabura me yuqabuli a français majanya anana Suleimana ma donc nimbayira ko Suleimana ka jama akamara lifen ku tumbe siranye kosobe hari ni min tora ko feni ujurai ni ujura wakati ni temena abena jonare atese kame oyo ira huda yugabura me aka yugabuli français majanya anana parce que ujura do de yamina o ujura imbanna doro amashe kame anana Suleimana ma tumame anana Suleimana ma ako Suleimana ma ahatitu bima lam tuhitu bihi aw akonne bora fen kalama ema bo min kalama ne fendo ima femmindo ay talaitum alama lam tatlai alayhi anta wala junuduka akonne bora fen kalama fimmi Suleimana ni ka kele bolon aw to kalama Suleimana ni ka kele bolo to kalama donc nimbayira ni hada maden kera marali kera chogo kera chogo feundo be ete bo o kalama fo mogo de ka bo kalama ko lashima Suleimana mannin ko baya ma bo kalama huda de boranin kalama anana nya fo Suleimana mbora fen kalama ima bo fen min kalama nyede fen do don nye fen do ye emo ye ka kele bolo mai wajetuka min sabai bin nabai yaqin nana ima kabo saba dudo abeye manide ni kibariya nani makabo saba kibariya minte kibariya fitini de parce que arabu la nu ko mi man nabai o ya kibariya bade no kibariya bado nani makabo saba dugu min nabe ye mani ewa kibariya infana ashika lente mbolo de adankanya lende be mbolo dankanya kibariya ba me kibariya dankanya de be mbolo fana ay bi khabari sidqin haqqin yaqin ni kibariya nani ma kibariya min yechinyaye dankanya do wasabun hum humairu wa hum mulukul yayman sabu kabila do de ba fu humairu ma ewa yayman kam masaka wudedo himyar himyar mame wasabau hum humairu wa hum mulukul yayman ube mumba bolo himyaru hum himyaru filiya wasabau hum himyaru ay neta modode himyaru nam wasabau hum himyaru wa hum mulukul yayman kama sakewdedo
ثم قال وكفت تمام هدهد إني فوقوا كباريا بانانا وكباريا مي ندان كان يدو تنيادو أبورا saba uye munye ye mani kama sake udero saba kabila dedo ye manu kama sake utogo de oye donc ninye minyiranna obayira ko hada made minye Sulaimana nunu alaka cira alaka nabi madu me yere bonya tuntu bolo hari doni sorola kono bolo doni ni me masoro Sulaimana bolo me amabaka ka kono in kuma mina kono kuma nebo minawa kono de be fendo nete mindo kono ay donc ni hada maden kera chogo wa fawqa kulli ji ilmu alim doni kiba be doni kiba dobi sambe fokata doni da ala yerela donc ama yere bonya kono in ka kuma minalima aya sege ama yere bonya fayda wore de ñam ye tafsir la mfakili bake ka boaka inni wajaritu ni hakili jigna la tafsir la parce que mbe tafsir chaman de la men ni fayda munu ni hakili tora la mbu fo anyo fo ka koro fulana e munye ko ewa karamugo fen ika kalandembe se ka fen do eta do o yere bonyama ye Sulaimana bolo ni nye kono ye kibariya fu nam fulana munye ka fo doni abe titiri do mogola ni alaje qur'ana kono ulu min kalana ani ulu kalambali Silamiya sariya difference do uni nyogonje ala yere ko hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun ala ko yala mugo mununye doni ke bagaw ya ni mugo min te doni ke bagulu ye kelenya ute kelenya odi ya to sariyala har ulum min kala nani ulum min makala di farasi donu ni nyogonje suratul maida kono ni eye ulum min marakalla kala kuno femmina chogola ni ye abilakata ni ko akata abeta ni ko akajo abejo akito ye bismillah fo ni ya soro o ulu sugu ye min faga har ni man ni soro la ibadu me ulu min ni ma la duniya na ye min mina ni ye ni sabatilen soro ala iba kantige kadu me ni man ni sabatilen soro ala ya sude soro bulate du kalbul muallam ulu min ni adoniyara ani ulu mi doni tabolo hari difference bu kam mina fen ni ngonje donc huda fana fule munyen ni mbonya di huda ma munyen ni karama di huda ma ni doni fule ka huda fana korota ka karama fo Sulaimana yere sunna atama ka kuma mina ka barake nai awa abina fana huda ayi weleli min ke kata tauhidi ni herama Silamiya sara ko kanafa hadisa bina wala insha Allah naam inni wajaritu imrata tamlukuhum aw huda ko Sulaimana ma akunne ye muso do de soro wode be saba dunka umara muso de yu ukam masake قال كثير من أهل العلم هي بلقيس دونك بغا تشاما كوني مسوين تو دي كو بلقيس وفنا بيفو مي حديثا سهل منارا الله اعلم توسير كلا كوني بافو كو مسوين تو دي كو بلقيس بو نيم فنا ني كافرو كا سريا دي مي ام كا سلاميا سريا كونو تشيدن كو لا يفلح قوم ولو امرهم امراتا an ka sariya kono ciiden ko mo suude te nawu be gagné abe min nyini na ba soro abe sira min nyini na be kisama na ye muso ka kanyemay wadi sabe bukhari kono la yufliha qawm wallahu amrahum imrata o sababu kera jumaye Kisra faras ukam masake Kisra masake dende kera sababu ye kaposono do
du fen na kadi fama pour fa ka sale ka palasi ta ko fe tuma fa yi nye poso na indu fa yi nya do alete bola aya do fana den nodo fa yi fana ya kan na fulo bedo kesu kono du fen do be o ba abado kadi adenya kosobe ayo o du fen do kesi do kono fana ya poso na do o du fen na kesi be ka papier sabe ka daka ka nurala nin kesi ninde ba kono nin kesi sanu de ba kono nin kesi worje de ba kono bo kesi mi o dum fe masina ba kono yo fana sabe ala ja posine ay posine kala tuma na le sara de nye kesi la yo kesi e dro aya dayele du fe min ba kono aya do fana sara asale jamana denw ko ni masake ye baara min kɛ an ye ni ale tɛ a den de tun b'a mara ni hari a ka denkɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta mara dɛ an y'a denmuso kɛ masakɛ a denmuso in y'u mara o de nana fɔ ciden ye ko kisira k'u masakɛ muso de ciden ye hadisa fɔ de senfɛ a ko la ɲukul haqawm wallaw amrahum imrata a ko jamakulu si tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ ka gaɲɛ n'a ye muso kɛ a ka ɲɛma ye wala an ka silamɛya sariya la fɛn o fɛn yɔrɔ o yɔrɔ ni cɛw de bɛ muso tɛ se ka kɛ olu ɲɛma a k'u mara an ka silamɛya sariya tɛ sɔn a ma irijalu qawwamuna ala nisa parce que ala ko cɛw de ye jɔbagaw ye muso kan walirijali alayhinna daraja ala ko cɛw de daraja kɔrɔtalen bɛ musow kan ciden ko a ko muso ka hakili nagasilen don mɔgɔ ka hakili muso a ko a ka hakili nagasilen don a ka diina nagasilen don donc ninnu kosɔn an ka silamɛya sariya la yɔrɔ o yɔrɔ ni cɛw de bɛ biro ni cɛw de bɛ muso tɛ se ka kɛ olu ka ɲɛma k'u mara haramuyalen don an ka silamɛya sariya la dɔɔnikɛbaaw ko muso bɛ se ka kɛ a damana musow ɲɛma ye ni muso dama bɛ madarasa kalanyɔrɔ dɔw la muso dama de bɛ a bɛ se ka kɛ olu ɲɛma ye u bɛ dɔgɔtɔrɔso min a bɛɛ ye muso de muso dama de bɛ muso dɔ bɛ se ka kɛ ɲɔgɔnna musow ɲɛmaw ye mais muso ka kɛ cɛw ma ɲɛma ye k'u mara a kɛra dugutigiya ye a kɛra mairia ye a kɛra minisiriya ye kuma mana perezaya a bɛɛ haramu silamɛya sariya ye sɔnnen taama ye wa a tɛ taa ɲɛ fana dɛ a bɛ saga kɔ de Ibn Sami delila ka ni hadisa sarahu a ko n'i ye garan beretani lajɛ a ko ale de tun bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ mais tuma min musow b'u mara a ko u bɛ pɔsɔn jumɛn na sisan ale b'a fɔ wagati min a ko u bɛ diɲɛ pɔsɔn 5 de la mais ne t'a dɔn sisan u bɛ hakɛ min na sisan u sagira u kɔ wala n'i y'a ye silamɛ jamanaw ni laïcité ni démocratie n'a ka ninnu bila musow bɛ kɛ députéw ye musow bɛ kɛ ministrew ye musow bɛ kɛ maires ye musow bɛ cɛw mara musow bɛ banque directoriale la ka cɛw mara musow bɛ kɛ juju ɲɛmaw ye ka cɛw mara kafiru ma nati foyi kama pour ka silamɛ jamanaw saga kɔ an kana taa ɲɛ nin bɛɛ y'u ka fala de ani diina tiɲɛ donc an ka silamɛya sariya tɛ sɔn a ma ni ninnu na ɲɔgɔnna n'a nan'u ma dɔɔnikɛbaw y'u fɔ cogo min foyi t'an bali an k'u fɔ cogo la an y'a fɔ cogo min ciden ka sunna ye fɛn min ye an b'o de dɛfa u tɛ bɛɛ dɛ cɛ bɛ jamana kɔnɔ ni e ko ye cɛ de e ye silamɛ de ayiwa muso mairie kana wote k'a ye a député kana wote k'a ye a président kana wote k'a kuma mana président la n'i ye wote kɛ ninnu ɲɛ i tɔgɔ de ye wala ta'awanu alal ismi wal udwan n'i y'a tigi dɛmɛ i y'a dɛmɛ junubu ni yaada la dɛ ani ala sɔsɔ i ye haramuba kɛ ala kan kɛsa ala kan tanga donc ninnu ye kafiru de ni muso tun bɛ kafiriya de la a tun bɛ kafiru de cɛ la a ye kafiru mara mais an ka silamɛya sariya sɔnnen t'a ma muso ka cɛ mara i bɛ se ka kɛ damana musow ka ɲɛma ye mais a ta dega muso ka kɛ cɛw ka ɲɛma ka cɛw mara haramu do silamɛya sariya la ciden karisa salen na ko n ye muso de sɔrɔ a b'u mara wa utiat min kulli shay awa muso yi fɛn o fɛn ni masakɛ bɛ hatagiya ma i ka marali la ala y'o bɛɛ di muso in ma
أي من متاع الدنيا مما يحتاج إليه الملك المتمكن جيا دامو في من بي نم مرالكلا ما فانتلم بي حتى قياما وبيبي مسوين بلو على يودي مسوين ولها أرس عظيم ewa musoyi li bere ba bolo abe sigi minka yani sharirun lide do tajlisu alayhi na abe sigi limminka tajlisu alayhi adim hailu min be hada made hakili bonye ka hakilima li bere batumbe musoyi bolo min be bonye hakilima mujagharafu bi jahabi wa anwa'i jawahir wala alai awa li masiri lende do ni sanu ye ani aljawahiri ani ewa mun amba ko mi ma jama'u ni efin wala ala ani lulu li masiri lende nu ulude wajarituha me huda ko nyenni muso soro wa qawma hana kam mugun yasjuduna li samsi min dunillahi me ube sujribi tilede ka farala ka de ube sujudi bi tilede ka ala batoto ede ube tilede batu ube sujudi bi tilede de wajayanna lahum shaytanu amalahum awa ukatile batu min fulani nye ka sujudi bi tilede ka farala ka shaytanu yode masru nye korokoy fasaddahum an sabil shaytanu yusagi kabo ala kashirama ay anni tariqi al haqqi shaytanu yusagi kabo tinya sirama فهم لا يهتدون اوا وبيتشكو من فنا وتكندا في كوتو نين لا حلالا كوتو يري بولوي وتكندا فنا كوي وبو كاتيل باتو من نوتابلا شيطان يودي مسرو نيكورو الله يسجد لله اي لا يعرفون سبيل الحق التي هي اخلاص السجود لله وحده اولوت سجود بي علي او تسجود بي علي كما لا ني شيا كري شيا شراي مي او تودو min yeddu sukun kalashe min ye ka sujudu bi ala kelimpenye duna ma khalaqna al kawakib akana sujudu bi ala ka dampenye ala dolo munun da wa khairiha anotana awte e wa nunu ka sujudu ke no ate uluto ya ka sujudu ke ala kelimpenye mana la nyine munye aku alla yasjudu lillahi ulute ala do de ulute ala do ka sujudu ke ala yede الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض مسمى يفن دغولم بو سانفلا لا كفن دغولم بدغو اوا سانفلا فن دغولم مسمى بو اولوبو دغما كلو فن دغولم مسمى بو اولوبو اولومس اولومو دوكوي اولومس سجري كو يومو على دو ala min be sanji kise munun dogolem be sanfe ala min be sanji kise bo sanfe ka jigunu ye ala min be falem fe bo dugu kolo kono wuluma ni ala do kan ni ala bonya do ka sujuri min ni ka sujuri benni ala yede wa ya'lamu ma tughfuna ma tu'allinun masami be min dogo ala bado be min bange abado ni ala de ni bato kaka ni ala de ni sujuri kaka me wuluma sujuri ken ni yede uluma sujudu ken ni nyade ulu ye sujudu ke tilewude ka farani alaka ala min bonya ben nin degere ala mun kala halabe nin degere la uluma ni ala bato man ni ala do ulu tara sujudu bi dam fe unde kan ni ala toy hudu da ka kuma ye lanyine ninde allah la ilaha illa huwa bun kasir tumama ni tafsira ko kama qala taala ومن آياته ليل والنهار أكون نبيكم من ألاك قرآن كنو أبي ألاك تامن شولا من بي ألاك كلبان تيايرا مولا كوا كلم توكانك باتو الليل تلي والسفلا والنهار ونتلي وسمس ونتلي كيسير ولا قمر ونقلو لا تسجدوا لسمس ألاك وكنا سجدوا بالتلي ولا للقمر أكنا سجدوا بكالوه واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون أو أي السجود بالله مسمى نونون دا أيو دي باتو أيو كلمة دي باتو أيو سجود كودي ني على باتو لاوي على باتو لايا أوي أيني الله دي باتو دا وغرب بعض القراء الله يسجد لله جعل الله للاستفتاحية
ويا للنداء وهجف المنادا تقديره عنده مؤمن يكلا كلان شغور لو الله يا قوم اسجدوا لله مغو نون تري الله ينك كومي حرف النداء وللده وياك كومي وللده ككما دايله كمغو ولي مغو اتسجد بي عليوا مغو اتسجد بي عليوا الذي يخرج الخبا في السماوات والارض يعلم كل خبية في السماء والارض فندغولي بسام قبل على بعضه فندغولي بدغما كل على بعضه ويعلم ما تخفون وما تعلنون اي يعلم ما يخفيه العباد وما يعلنونه من الاقوال والافعال alami jowum be min dogo abado jowum be min bange abado akumalama akewalelama jowum ka kuma bennu ya dogo alabado nu ka kuma bange alabado nu jowum ka kewale dogo alabado nu ka kewale bange alabado wa haja ka qawli ta'ala ni alaka kuma ya kelene ni alako sawa'un minkum man asara alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustaghfi bil layli wa saribu bin nahar awa alako bede kelene de ni mo min yi ka kuma dogo fo ki ka kuma gunda ube ni mo min yi ka kuma bange de wa mo min ni dogora su dibi de la kafendo kewa mo min telegram fe tile ewa yelela ibora kenema kafenke abede kakala bulaba bedo min dogora ala bo me cogo min bangera bo amu o cogo kelendela iye dogo kamin ke su dibila ala bo ala bo do abe ko min ni ewa tilafila mandere fana ni ye min ke ala ba do cogo min iye ni dogora su fe ye min kala bo fana do cogo de la abe de kelenya ala bo fente dogo ala la masammin be la halab in masammin be ni la halala a uloban ni ala bato de ulu tara tile de bato ka sujud bi tile الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم أي هو المدعو وهو الله الله ده باتو فنيه الله لا إله إلا هو الله ده باتو فنيه فويت منك باتو تشيني على كلمة كوته رب العرش العظيم لا رش بلا بين تجده عليه أي هو المدعو وهو الله الذي لا إله إلا هو الله ده ولي فنيه الله ده باتو فنيه bato masate min ka bato chani ala kelim ka wute rabbul arshil azim la rish bele bayin tigide alay alladhi laysa fil makhluqati ajamu minhu la rish min fente dan funa min ka bonay walamma kana al hudhud daya ila al khair wa ibadati llah bun kasir ko akotuma mi hudhuda kera kamo wele kata herama aye mogo wala kata ala kelimpe batoma ila alkhair wa ibadati llahi wahdahu wa sujudi lahu tumami huda kera aye mogo wala kata herama kam mogo wala kata ala kelimpe batoma kam mogo wala ko sujudu kabbi ala kelimpe wiye ako tumami huda kera ni chogola nuhiya an qatlihi sila mesara yambale ko kan huda faqa akwa kana faqa وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم حديثاً بأبو داود كنو نبي ما يبالي لك على كترنا كسبك أن قتل 40 من الدواب شيدين ينبالي أكو دابا ناني بي أنكنا ألوفها نملتي والنهلتي والهدهد والسرد شيدين كن ناني كنفها نملتي دنجنين parce que ante mena dinginya afana ye bara minke aye konnan janni minke aka mogoye ante mena leka barala ciden ko dinginya kana faga dide ciden ko akana faga huda nin kono ciden ko akana faga wa suradi kono sugude do ba fo suradi ciden ko kana faga la nyine munye huda silame sariyam balan kana faga ye woleli ke kata herama ka woleli ke kata ala kelempe batoma ko sujudu ka ke ala kelempe wi wala mbal mode ya wati ben bafo nkom mo site joni nin tawhidi woleli ube mo site nin tawhidi de defa ka deme ube ka tawhidi deme ko ala bilan kolombila ateke
fo ala ka jɔyɔrɔ dɔ de k'i ye ou bien ala ka titiri dɔ de k'i ye fo ala ka hɛra dɔ de k'i ye diɲɛ kɔnɔ ani min bɛ hɛra min bɛ ɲɛ lahara fana o bɛ o misaliya ka ca a dɔ ye huduhuda ta ye fɔlɔ tuma min a ye weleli kɛ ka taa tawhidi ma a ye wele ka taa hɛra ma silamɛya sariya ko a kana faga suratul kahf olu mun tugura tawhidi tigiw kɔ a tɔgɔ fɔra kuranna kɔnɔ olu ɲɔgɔnna fɛn jugu tɛ ciden ko hari na a y'a da k'i la a daji k'i la i ka a ko siɲɛ 7 kɔli ewa sen dɔ i ka bɔgɔ k'a la a daji mɛ a tɔgɔ fɔra kuranna kɔnɔ tuma min a tugura tawhiditigiw kɔ ninnu ye fɛn ɲɛnamaw yɛrɛ ewa ka tawhidi fana kɔ ka bila konturu la foyi ma kɛ hari fɛn ɲɛnamaw la i ni min ka ka depuis diɲɛ kɔnɔ ala ye dɔgɔyama dɔw lasi ma ka lajaba ni jangakata ni halaki dɔw lasi ma lahara ɲɛ fɔlɔ o misaliya ye jumɛn ye alwadi sunan tere an b'a aisatu hadisa n'a se muslimu kɔnɔ dɔw dɔnna an b'a aisatu ka don dɔ la a ye taman sɔrɔ an b'a aisatu ka so kɔnɔ a ko an b'a aisatu ma e fana bɛ taman kɛ mun ye ni taman bɛ ka so kɔnɔ yan a ko ni taman bɛ sunan tere de faga n'a ye a ko ciden ko sunan tere n'an i y'a ye n'i y'a gosi siɲɛ kɛla sahara baraji tɛmɛ b'i ye a ko min n'i y'a jɛ i ka baraji bɛ nagasi dɛ pour n'i y'a ye i ka dimi a kɔrɔ i ka gosi siɲɛ kɛlɛ baraji tɛmɛ de b'i ye ko parce que tuma min ibrahima bilala tasuma kɔnɔ a filila tasuma kɔnɔ diɲɛ ka fɛn danfɛn bɛɛ nana u bɛ tasuma in faga ka bɔ ibrahima ma sunan tere de tun b'a fiɲɛ tuma min a birala tasuma la tawhidi kama diɲɛ danfɛn bɛɛ nana u bɛ tasuma in faga sunan tere de nana a b'a kɛ ka fiɲɛ o de y'a to silamɛya sariya ko n'an ye sunan tere ye yɔrɔ o yɔrɔ a faga kana taa k'i da dɛ gosili kere n'a sara baraji 100 b'i ye mais n'i y'a jɛ i ka baraji bɛ nagasi o de y'a to ibrahima suraimu delila ka kutuba kɛ nin ka haramu la awa ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye tawhidi juguya ka tawhiditigi juguya a ko hari n'o kɛra daba ni fɛn ɲɛnama de an silama ɲuman jugu de don fiye a ko an ka jugu de don hari fɛn ɲɛnamaw hari dabaw mɔgɔ o mɔgɔ bilala tawhidi konturu la i bilala tawhiditigi konturu la a ko an fana y'i jugu de an kan ka juguya de an kana an i kanu an kana i kanu an dusukun kɔnɔ a ko nin ye sunan tere de tuma min a ye ibrahima juguya ka tawhiditigi juguya silamɛya sariya ko an ka juguya an ka faga a ko mɔgɔ wɛrɛ don abu talibi ta ama ye wa ana ka kafiriya tuma min a ye ciden de fa ala ye wa fɛn dɔ d'a ma lahara jahanaba kɔnɔ jahanaba den si m'o sɔrɔ ni ale tɛ ala y'o kɛrɛkɛrɛ ni ale de ciden bɛ ala deli ala k'a ka jahanaba so fɛgɛya a ka jahanaba so lajaba bɛ fɛgɛya kan sino ciden ko ni diinɛ in dɛfali tun tɛ a tun bɛ taa fɔ jahanaba den bɛ duguma de mais a ye ciden dɛfali min ka tawhidi min dɛfa ciden bɛ ala deli qiyama jahanaba so de b'a fɔ dahadahi ale bɛ bila o yɔrɔ de la o jahanaba so in b'a sɔrɔ ale kabakuru 2 de la abu lahabi ana denkɛ utu bata dɔw b'a fɔ u tɛ bata abu lahabi denkɛ a ye ciden ko kɔniya sugu bɛɛ abu lahabi yɛrɛ ciden ko ni kɔniya sugu la a binankɛ de don hari ciden ka denmuso dɔ tun ma minana abu lahabi denkɛ dɔ ye ciden ka kɔniya kama ka dina kɔniya kama ko a ka denkɛw ka bila a kana ciden ka den furu juguya kama tuma min tabbati yada abi lahabi wa tabba o jigina abu lahabi ko a denkɛw ma awa ko muhammadu filɛ ka ne nani aw bɛ yan a denkɛ dɔ wulila tarikutugu dɔw b'a fɔ u tubata dɔw b'a fɔ u tɛ bata a wulila a taara jɔ ciden kunna nanini ka d'a ye a y'a fɔ ciden ye k'a fɔ kuranɛ ye k'a fɔ ala ye n balimaw nin diinɛ nani ni ala nani ni kuranɛ aw ɲana daminɛna bi yan a ma damina bi wa a ma ba fana
ولا يجالون يقاتلونكم حتى يردكم عن دينكم إن استطاعوا ala yo de fo qur'ana kono ako yahudani nasarati wulu baw kelede aka kelete ba abara fo nu sera kawsage ka bo aka dina la wakati mi ode kele bane anuche nu sera oma wo baw kele fo aka bo aka dina de la pew nu sera oma me ube so mawa nu ma so ma duru ma soro du kele banawa kelete baw ولن ترد أنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم ala ko cide ma yahudiyan ni nasara te jema abada inu tebbe abada fonnu tuguru ko kadina de la ni ma fara yahudiyan ni nasara ko kadina la kelema bayna cede kiyani ngalo akelema damina bi awa tellaba bi awa abala rafana fo qiyama kiyani kele e galombe kele na de koy ni atara do cidenka kanani kala nani ka qur'ana nani amma tola de aya dafa dajila ka to ciden na ka kodi atara fama ako muhammad ko tara nyanani nani sugu min kade nya foye ka fo tigiye ka fo ka qur'ana ka daji tola kana من بالي ما تمام عينين كتشيدن يا تشيدن ما في مورفو تشيدن اللهم سلط عليه كلبا من كلابك أكو الله إكا ولودو بلانينا تشيدن ما في موركنينته إكا ولودو بلانينا أتاري فاما أكو نيا محمد نني نيا تيغالا نني نيا كقرآن نني نيا داجي توالا نانا أكو يسكا يفهم فيه قرامي دانغا أكو ين دانغا دي akwai mun fa ko Allahumma sallit alayhi kalban min kalbika min kilabika ako ala yiki ka wulu do bilani nade ako den siralen bi ko mamuru ka dangate bi nin kelen ko fe tama do keru ma ku kata san tumbe ta marchandise so yoro de la jama kulu tato nana kungo kono na dola aw ko bi kwanti saka teme yanka anka shia ujigina uyu kamina unji tari kutumo ba fo chogomi uyu kamina unji ye dron ja cheudo uluka fanaka be tuin kono ye anana ko arabu ko aka ujigina yande ko ko yan waraka chade abula bi hakli jigina chiden ka dangala awa ko jamama akonne ka de ciden ka danga doba nofe mba anyina ufe an kan minan sarashe ku koli nden ka do chamanche la kadda an to kadda ka kori ala mbe sirani mahmud ka danga ma jama ko basitala uyo ke kam minan korite den kadda minan chela jama to kadda ka kori minan su wakati do dorokera doro waranguna angunana ube mumin kalama nana mogo dale aya be sumbu ala ya nya maria kana mimma ama o kasa soro nonona apanna atara mina unchela aya goshi a kulura chinya kele de doro o kera satore waray nya faxay abu labi yere kera chogodi sayan anama bana do de ya abu labi yere sur tariku tigu fe bana imbe contaminé de na yimina bebe sirigne o bana de abu labi mina o ya to sode kono kadatu ko dala mote gerala asara fo tolila kasa bora de bora kalama ya do ko asara tumama kasa bora uri dayele o ya sura sudo me mote se kam makala utara dingashe finye betani yoro minye utara dingashe de yoro do de la ka unnu siri ka bere jandota katoka ewa anyoni katoka nyoni fo abina dinga yin kono ka kaba kuruta ku fili fo dinga yin fara asudo no chode la ni jiya tay la garata la ko jahannaba tasuma menene de baye wala min be nin tawhidi kanu akanu de
akanu de ika deme de ika defa de ni min y'a juguya ka kɛlɛ fana ayi lagara ni ala y'i makɔnɔ ni lagara de a hinɛrɛ la sinon depuis diɲɛ kɔnɔ i b'a ye ni min y'a bonya fana a dɔnnen dɔ huda t'a filɛ har an ka diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ saudiyaw bɛ hɛrɛ jumɛn na tuma min mahamadu bin abdul wahab wɔra ni a wulila ni tawhidi dawa ye u y'a gɛ dugu fila de a gɛnna dugu fila de dugu sabanan ni direya a nana a ye muhamadu bin suudi sɔrɔ yen minnu bɛ yen sisan olu ka mɔgɔ fɔlɔ u m'o kɛ a bɛ k'u m'o kɛ jɔlenna m'o kɛ 15 na u bɛ min muhamadu bin suudi tuma min a nana a donna direya a y'a dogo de ka don a taara jigin a ka kalanden dɔ de fɛ ka dogo a fɛ tuma min masakɛ muso y'a mɛn ko a nana masakɛ muso kɛra muso dɔ bɛ olu ka ɲi dɛ hali sisan muso caman bɛ tawhidi kanu bɛ tawhiditigi dɛmɛ hali sisan muso dɔ kɛ masakɛ ma cɛ ma a ko mɔgɔ dɔ donna i ka dugu kɔnɔ bi mɔgɔ ka n'i da o la dɛ o ye hɛrɛ ala ye hɛrɛ dɔ sama ka na i ma dɛ n bɛ min f'i ye dɛ mɔgɔ ka n'i da nin cɛ in na ka minɛ ka dɛmɛ ala ye hɛrɛ dɔ sama ka na i ma dɛ ka n'i ma de filɛ nin ye ala y'a sama ka n'i ma nin kana taa k'i da dɛ masakɛ in ko a ko n'a nana ni ma wagati min n bɛ se ka dɛmɛ ni dɛmɛ ayi a ko ni kana a ko n b'a wele a kana a k'a cogo fɔ ni bɛ se a ko ayi kana nin wele dɛ a ko ni a sirannen de don a b'a kɛ ka gɛ yɔrɔ bɛɛ e ye masakɛ de ni e y'a gɛ sisan ko a kana a bɛ sira mɔgɔw b'a jate minɛ fana i b'a wele k'a faga de pour a hakili ka sigi bonya ka don a la mɔgɔw ka ewa bonya ka don a la titiri ka d'a ma e de ka taa sɛgɛrɛ e de ka taa fɛ o bɛ kɛ sababu o bɛ titiri de don a la ka bonya d'a kan a ko i ye min fɔ tiɲɛ don komi an t'o yɔrɔ la n bɛ tawhidi yɔrɔ de la n delila k'o fɔ dɛrɛsow daminɛlen yan a ka kitabu tawhidiw bɛ salasatu usul masakɛ in taara fɛ mamadu bin wahabu y'a ka cogo fɔ depuis masakɛ ɲɛ sira d'o ma a kalanden ɲa masakɛ ɲa o kɔni siranna minɛ ko sisan ko banna ne bɛ tɔɔra la mais a nana mamadu bin wahabu ye dantigɛli kɛ a ko bisimila a ko n b'i dɛmɛ diina dɛmɛ n'i ka dɔnni ne bɛ diina dɛmɛ n'i ka bamuru ye an ka tawhidi jɔ a ko n'i ye ne dɛmɛ maafantiya ani sabati ani hɛrɛ diɲɛ ala b'o k'i ye n fana bɛ nisɔndiya n'o ye dɛ maafantiya ni sabati ani hɛrɛ n fana bɛ nisɔndiya n'o ye i b'o sɔrɔ u ye lahiduw siri komi n t'o yɔrɔ la n y'a fɔ cogo min u ye lahiduw siri u ni ɲɔgɔn cɛ bon mais a y'a sɔrɔ masakɛ a bɛ haraju minɛ takisi minɛ dugu dɔ la a y'a sɔrɔ ale ka dugu ani dugu misɛnnin minnu a bɛ takisi minɛ o la bon a ko sarati ninnu kɔnɔ a ko i bɛ kɔni n bɛ n ka takisi minɛ min na ka nin balo o la dɛ i ye n sɔrɔ n bɛ takisi minɛ minnu na n tɔ ye n ka takisi minɛ a ko a ye wulu tɔ ye sa wulu tɔ ye kana mɔgɔ tɔɲɔ ka fɛn minɛ a la a ko ni ne ma takisi ninnu minɛ bon n bɛ dugu jɛrɛ cogo min n bɛ jama jɛrɛ cogo de a ko ala b'i dɛmɛ u tɔ ye kana fɛn minɛ mɔgɔ la ka mɔgɔ tɔɲɔ ala bɛ a falɛ ala b'i dɛmɛ n balima a kɛra o cogo la a ye takisi minɛ dabila a kɛra cogo di a tun bɛ dugu kelen de minɛ diriya dugu kelen a tun b'o de mara mais o kɔfɛ tuma min mamadu wahabu dawa a y'a dɛmɛ saudiya trottoir bɛɛ a y'a bɛɛ sɔrɔ ale de y'a tɔgɔ wele ko saudiya sinon a tɔgɔ tun ye nejiri de a bɛɛ sɔrɔlen ale bolo ka bɛɛ kɛ ale kelen pewu mara la de a y'a tɔgɔ wele ko saudiya hari bi ala ta kɔfɛ fɔlɔ o tawhidi de dɛmɛ kɔnɔ sinon diɲɛ bɛɛ bɛ komi bama de a bɛ da yɛlɛlen don ka ɲɛsin saudiyankaw de ma sisan bama a bɛ da yɛlɛlen don ka taa a tɔɔrɔw k'u kunu de mais ala ta kɔfɛ tawhidi ni sunna min bɛ yen ala fahamu salafu salih o tanga b'u kan ala ta kɔfɛ sinon sisan y'a sɔrɔ diɲɛ y'u kɛ lɔgɔma kelen ye k'u kunu kafiri kun kelenw dɔrɔn tɛ dɛ a munafiki na bidiya mɔgɔw sisan y'a sɔrɔ y'u kɛ lɔgɔma ye k'u kunu
mais ala ta ko fe tawhid min ni sunna min be ala ka deme buka e wa fo kata qiyama hari dajjali bakkele baga be bo madina de hari dajjali ba akele baga be bo madina de ka segere ka kele ka dankara la hari dajjali ba te se ka do madina min be aka cinya jwala o be bo madina de mais isa ko ne de ba fa ala kanke tawhid mo ye de ala kanke tawhid de fa bagawiye ala kanke tawhid kanu bagawiye ala kanyana ma ya tawhid ka kan fatu tawhid ka kan kunu tawhid ka fu iman nin tawhid de fa ni ala miteme habasa fuleke habasa najasi tuma mi aye sebo bismillah tawhid tigi utorola makka ci den ko kafiri de do de ne mote tonya fe aye ta fe sani ala ka kiri do tige tuma mi ayu bismillah Allah ban kera munye ala masa kafiriya la tubira asale ci da nyere ni sebo sallara tuma mi aye tawhid bismillah ku defa ala masa kafiriya la asilamira aye tawhid hera soro ala kan ke tawhid moy donc hari ewa namula tuma mi aye kunnan jake dinala ala cirame sare ko kana faka huda tumami aywa dina kono yewole ke kata herama ani ala kelempe bato ani sujudu kake ala kelempe silamiya sare ko kana faka wudu tumami atugura tawhid tigi ko silamiya sare ya to fo qur'ana kono ala ya to fo qur'ana kono al wajhu min sunan tere tumami ayet tawhid tigi ko silamiya sare ko ka faka na yera yoro wakati sera ko wakati sera ya inshallah subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka do tunna nyina fe ko tisi ayati na ya surati gi manabi na don me ba hakili jige an ku fay inshallah أعوذ